Ka kisi sɔrɔ, a filanan, ka dayɛlɛli sɔrɔ, a sabanan, ka relation sɔrɔ, a naaninan, maa min bɛ yen n'i ka garisɛgɛ ko tɛ sabati, ka se k'i ka garisɛgɛ ko sabati. Maa min bolola wari b'i yɛrɛ k'i ka se k'i bolola wari sabati i n'a fɔ i b'a ɲini cogo min. O de ye n'i ye kuranɛ suran dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko suratu lanfali, suratu lanfali. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. O suratul anfali, i bɛ taa aya dɔ sɔrɔ a kɔnɔ, limoro 29 ka taa se limoro 30 ma, ni ma fili. Aya in b'a f'i ye ko wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyasbituka aw yaqtuluka aw yukhrujuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirina. N bɛ segin a kan: wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrujuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirina. I b'i jija, i bɛ nin nasi sɛbɛn siɲɛ 100. N'i y'a sɛbɛn siɲɛ 100, i ka jako bidon ɲɛnama dɔ ɲini, i ka nasi in k'a kɔnɔ. An b'a fɔ jiri dɔ ma ko ba ngɔyɔ dili, ba ngɔyɔ dili. I b'a dili dɔɔni ɲini, i b'a ko k'a jɛ, i b'a bila nin nasi in na. N balimakɛ, n balimamuso, i yɔrɔ ka jan, i yɔrɔ ka surun, nasi in tɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ, a tɛ ko ni sabara ye. Kumana min na, an ba min bɛ yen n'a ka jate ɲaaminen don ka bɔ seli ma, ale fana b'a to yen f'a ka saniya. O tuma, n'i bɛ saniya minɛ a kɔnɔ su o su, nin nasi in dɔɔnin ta, i ka dɔ min, i k'i farikolo bɛɛ mun ni dɔ ye. I k'i jija ka nasi in k'a tugu ɲɔgɔnya ka se su 9 ma. Ɔ, i bɛna min ye nasi in kɔnɔ, hɛrɛ la, kisi la, sɔrɔ la, dayɛlɛli la. Ɔ, i na dugawu sama an yɛrɛ ma. Ala ma a kɛra nafa ye, Ala ma a kɛra barika ye. An b'a fɔ asalamu aleykum wa rahmatulahi.